Balima Al-Nokma, très urgent et très grave. Malion, Amboraka, information télémando sur 100. Ko Algérie France be ka plan kura do da ben Mali contrôle la. Ani AES bela jelen contrôle la. Plan de déstabilisation. Algérie be ka plan de déstabilisation na ben Mali ni AES bela jelen contrôle en complicité avec la France et ani et mogo nunu terroriste nunu. Ou be fait ka Kidal de mena Malla. Ni Mali dun fana déstabilisera au kele menace Burkina ni Niger na. Donc AES plan kura do de bouboulou Algérie bo jé de konana. Imaye anga chef d'état-major Mali armée Nyamogoba chef d'état-major général Oumar Diarra Boraka foko Mali drone Mali avion mata Algérie espace là ja terroriste Nyamogoba ou de kumbe erenyona Mali kumena taka olu le frapper ina fanye chien do ina nye frappe do minke fuka mogo do fagarade Mali kumbe fe ko nyogona si de ke Algérie de flek ka Mali avion de gauchi wala sa mogo nunu kana faga Algérie a un avion de détruit pour que les terroristes soient protégés. Sinon, un renseignement de soro. Mali chef d'état-major Oumar Diarra Boraya Koumanifo. Un avion c'est Algérie. Un avion de Algérie espace aérien. Donc, Algérie a un avion gauche en yere de filles. Algérie en bombardé en yere de Doukolo de camp. Mali on comment befla nyakoro. Quand faut et général, comme on appelle là, général Oumar Diarra, chef d'état-major des armées. Wallahi, Malien halala bébé armée kobi. Billahi, Malien bébé Malien halala, comme Mali kada bébé oko. Ambe armée kode. Ça c'est clair. Mama be kumawere phone kofe. O tiki be kowere nyina angeni bauko. Mali armée ambauko aitanai. Nyamogo munu be bamako. Antolu jate armée de. Ambe conseil mundi. Président Assimi Goïtama yananga Oumar Diarra kumakala amba fo Burkina Faso amba fo Mali ngena ambe conseil folo midi Malima na ikange tiya ira ko Algérie mana ni kengono na ma ko bala Algérie ba nyogo were kede Algérie ki to Algérie kanga avion gosi en RFI ma fa ka déclaration de guerre qu'Algérie la aya Algérie ambassadeur a kenga bo Mali kono akana si sari akana soninga kana quoi c'est pas possible ne chef d'état-major ka kuma mene banana di billahi ta'ala mena kuma kan kala malien bela jelime wallahi algérien keledi Algérie terrorisme mu be ka malien faka ka Burkina be faka ka Nigérien faka Algérie fle ko de protéger parce que Mali armée kuma ta ol de frapper ou to dumunina ou nyamugo ba be kun keleme ka ta nyoko soro tenza wateni Mali o renseignement de soro ja Algérie sigle Algérie be ko protéger depuis Algérie territoire ka Mali kana suma Algérien ni kele ne ke Mali là en 2013 Français on allait Mali kono kubena intervention militaire ke Serval François Hollande comme président la wakati minaka jonguna nunu ni sanogo ni Français weleli munke Français n'allait Français hier agali encerclé kuba faga Algérie de fleka téléphone ci ko yada agali ko katoy ko luba reçoit ko luka mogodidu Français ni Algérie de Mali janfa ka Amadou Koufa gla ka yada agali gla ka fo Burkina be ngena ka fo Nigeria ngena ni ambe de ka kele ide ni Algérie be ka AES de kele ta ni wallahi ni corona ci Algérie be ka AES de kele ane toro bon choko bela ne be munya fa nganya mo ngena akana nko dogo de aye boaka for publiquement ko Algérie de nodu awaka aka plenty do Algérie contre la nation unie na ye ni ko blata na Algérie ma nyogo na ma nyogo bereke tukunu na itungara de ka fo nyamo de tatofle Algérie ni munke aye plenty tiga Algérie contre la aka ko amba aye relation bete kanuche au ka ambassadeur ya bege nga banfi ala mo bu fe na kadu bega bo Algérie anteni accepter mo possible na ye ni accepter ni jomayadi il faut jamais accepter ça Algérie be fait ka Kidal de Bossana ni Kourane tia billahi Algérie be fait ka Kidal fem fitini be katro ube terrorisou ou kelebe kula beni ou kelebe karama ma on duma ube fait de toujours Malika Toni ni manga kondana parce que Algérie ni Farasi de kumeka nga fa chouin Kidal en fa fait ça nous kumeka chouin abe kuma Algérie ni Farasi de nyoko tia kuma business de Kidal o business de tegera bi o de bana flow la temps Fisiri fasara wale nyuman dombalu. Anga janga Mali chef d'état-major. Oumar Diarra ka kuma la mais yani nga dola. Mais n'y pensé folo di ay sanction ta Algérie contre la. Ma fakata guerre ka Algérie fait. Aou ka ambassadeur convoqué ou ka guerre. Aou ka ambassadeur référé. Aou ka ambassadeur référé ka banga dugula. En tout cas collaborer. Ne dusu tchena en tout cas collaborer na kadu ka malien bela bo Algérie.
ou quoi ou gain tout à faux il a blé. Il faut jamais accepter ces choses là. N'ayao sigika n'tota ni metafa flala metafa sabala bila italai. Faut comme quand tu es mouru ne iran nkola ka planter tigali seri contre en tout cas kola. Nous est kafiru di. Voilà kafiru de dou. Mais comment faire na mfanyana? Aye ben les cerveaux blancs. Aye arasbati nunu mama orozi nunu almami munu minale bewo médecin munu minale no. Aya keo fana ou bakama aya ke muribo keta sukama aya mogotonyo dabla nama mogotonyo dabla mona te ba malla ni nyamuga attaque mogotonyo jamana wele ba mona douala bi mbaro ni digile me asimila katema nere kam parce que ni e président ni fasu kera ni mi ila goshidi président ika jamana do la ni sonja aka bo corruption ko aka bo manamana ko ko aka bo barani fo ko aka bo mo fara ko aya keo fana ou bakama aka jamana ay ba mo stabiliser ay jamana stabiliser ay mo blaka boka solo ay mo boro don kuna mo da ay bodi mana ko la anga jamana konana na wa nunda bla bilay ta lay malo amata ka teza watani shedo na ama malo soro aw berabe ka may ay male on toye ay ba mo ko kelel dabla ka fana o baka ma ay marfatigi do anga marfata ay anga jamana libéra ka banda la ni politique kelay anga banda ni waru ko ni sanu business uye antor la ko la quoi vraiment mo mine borobe mo la fe mo na fe ma fe hey aw nana de ka jamana libéra libéré kuyi amba de la na kraka ante tlonga ante passa fa de anga bon mamana ko dabla anga jamana konnana vraiment ça commence à nous énerver ay me se nga mo bla ka bokka so mo bla bebla nkote zo ma de ay mo fe mine Clément Dambélé wo Arasbati nu wo Ben les cerveaux nu wo almami fe mine lendo Sidibé ani ay mo bla ke ala kama ali nebe na tungala ne se gutokra ne malike mo la ne yafa de la befe ni be kodo nyinina ibiga dudo na jadi ni dutigi be fe aka la soro fendo ka soro abaka dude na jadi ni ka dude dusu kasi ni bora ben nga jana teke che wal ni muso dusu kasi ki de dusu kasi ka moto ta ni kolosi camion ma do bi franc ki kolo ki ko kariwe ku se ki se kai ni kolosi be safana baka che le fanyana de we aye jamana nyamogodi ay malon na dia ni ayo Algérie ben ngado na kana parce que abe mamana ko de la bamako kono il faut qu'on se dise cette vérité Algérie qui profiter de parce que on va do bi samba pas. Maintenant, ma solution sera là. Na ta ke nyon kodo e ka ke kodi ko e a me soro su bla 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 ya fe ka mo bobo nyona na ma boni ngona ni a ben nga jara te ke mona wele bodo ala mo nga juguni mbe o mali on tobe ti kaula angani ba arme ko munu be ka marfachi ambuko arme na asimite klende asimika gestion zéro à la base na asimima changer arme mo ka asimi dégager ka boyi horon do ka sigi mu me mona bo malla na asima sanction ta Algérie contre la na asima ko ka armée mo asimi dégager ka boy aka nani mo nyuma ndoye ananga jamana libéré mbo fanya nabi mais dans Roma chef d'état-major de kuma fa mbo kala na mbo kuma fa amba fo Burkina fana ngena kany ko Burkina kawye et terroriste nyamo ko bado fa ko Kalilu wala ko Kalilu Burkina kawye terroriste nyamo ko bado fa ko Kalilu a photo flene amba fo ko bravo à l'armée burkinabe o nyana angene mu fo nyana Beki sigina yi plan de beka préparer rencontre là ni ala na chrétien te ka galunte ka wi Mali chef d'état-major bora kuma munu fo akoko Mali armée anga ere kala medron voilà anga chef d'état-major bora akumana akumaga flene amena akumaga kala au na be je kala je nyoko fe communiquer mu fora ko drone bina effectivement anga communiquer le état-major anga communiquer le aya la me ya dit pas on lui a publié Flamé moué, c'est que ma faux, qu'à Foucault, Fama, Fozame Malien, on continuer à jouer Nini, ou de la refait de Manon, ou Nini, ou tout, ou la Serania, Tassi Moroma. Il a faut Baradiama, Tuamana, Kara Jamana Lakana, and Jamanado Lakana Tuamana. Ameko Barake, Anaya, ISC Jamanaton, Burkina Niger, ou Cadrigon. Aïe, qui va le salon. Qui va donner son plan à découper, qu'à confirmer qu'à Foucault, terroriste numéro bon, ou mes réunions là, ou une réunion que 15 à Watten. Alors, renseignement solo, à plaisir qu'à Foucault, tombe, réunion tombée. Donc, on est sababu là, à un pan de blagata, ni zone là, qu'à tout yini. Content du fait là, qui va faire boire et du mal à la gana. N'est pas fait de maintenant, on a dit, qu'à faut à et pangouri. Atmeka barake Mali espace aérien ono n'avons corrélé à ma guette chouamana n'avons opéré sans fait Mali dame Mali frontière limite ono ame opéré ono au bisalé moué
aro na fure bina yoromuna abina yoromuna antara ya coordinator a coordinator yoromuna abina mali telefonique ba ira ka fogo aro na fu tumega ne pana mali de mana espace aérien ne kono mais manyi mo fe mo pour le moment enquête tout besena ama nyini ka do mu kera yere donc pour le moment an ba nyini mo kana bimbi conclusion na rapidement ou le comme me ka nyesi Maldoma, oui, qu'à Fomalé, oui. Qu'à Foko, Faman, une force professionnelle. On a le sens de la responsabilité. Sens de la responsabilité. Donc, vraiment, Abela de chef d'état-major ka kuma me, Umaru Diarra a bora e kuma mfo. Angeni ba arme ko. Ambe arme gen ko. Fen kelem nga galane ma bi. Aya kala kama akana agara nko blata. Na ya ka Algérie be sega kan tuguni. Nta Algérie chien fola wa kala nawo. Ay tagal domi ke tenza watene Algérie de moko bla ka ta frontière la ka tanga sura sufa. Algérie de Mali sura sufa. Masa Djibaro a tonné ka donner kasi. Wallahi na ye nko bla tandro avec crise karzagi ke ka malien be farabi. Ayu ka ambassadeur genga banfi. En tout cas ko de la blin quoi. Nous ça dit a se kan fara quoi, ti ka malien fara quoi. Ça dit ameta wardo anga drone na 20 milliards. Ameto ko tien. Ayuka ambassadeur fermé. Aya bedatuku. En tout cas, Kofu il a pli. Vraiment. En tout cas, Kola bi anta la chini. Ou antoro quoi. Et ambe ka globe dobe ka tche. Ayo to aka abruko kele be ba. Faransi kele tede. Algérie ka juguni bunteni. Mo fa nyana bi. Très mauvais. Nous sera nous ma farafin flefo ni bakante. C'est des vrais racistes. Ima obe ko u jama nyongo do de demand contre là. Et puis, Joko, Mali, ni Burkina, ni Niger, koi. Hey! Mali autorité, moi, aïe, réagide. Ayouk ambassadeur. Ma fongo, Mali, ka marfata, katachi, Algérie, la, mo, fode, n'te qu'elle fait. Ma sanction, ta état plein titiko. Aga oulik. Bah, ok, le mec a Malien, bébla, donc, nation. Malien, bébla, ka marchike. Bon, ma fongo, Malien, ata, Algérie, ambassade, la. Ma fongo, ata, Algérien, ou attaqué, ako, nou, kade. Ma, je suis contre la violence. Mali, état, ka décision, taka. Algérie, ambassadeur, ka fermé, kouga, ambassade, gain. Mali, ambassadeur, de Algérie, ou kana, anga shembu sina en tout cas fouille la bli ou en tout cas fouille la anga taka baji do sigi tenza waten ngere billahi taala anga taka baji sigi anga wallahi billahi anga taka baji sigi tenza waten anga wula anga tenza waten ngere toy o mo le tayanga jamana anga jamana ntika tay c'est-à-dire amona tseka banko enervelo no che mbe viro in blanco malien fe bebe France Italie Espagne Angleterre Amérique kana ajole yani ngo orofo anya ba malien do la réseaux sociaux kam mana kan fola ay négocier de Algérie a avion bi a chate horoyin sa ateke horoyin asimika guyawi me jamana were kana bianga jamana ka abo ka ni sonja koi chate sabali nye mogo do yere nga bonya buka nite nem domina America nga soba bi na America be fara nyokonga to u bebe ka fara nyokonga bi Charlie Hebdo ka domina France ka be fara nyokonga tiens ita asimi fe anga avion fana ka bi igetla ki jo ki nyinga jago la ko anga négocier ni mogonni abe mana kan fo mina kanga négocier ni mogonni anga négocier ni ni négociation ku ba ke ibeka ma sojo ka di terrorisme ma o ya to ya dabla u kun loger nte Bamako ko Kidali bugu wantaru u kun loger nte Bamako kono mo wulu bulo téléphone bulo Bamako musoman be bolu no fe parce que u jelenu uga musoman jamani tama fene tama sigi musoman jamani rebel ni chama kumbe Mali ministre de chama kumbe juru farawul no fe parce que baro muso ko fade banga mo kon chamana o magaya wo bekara ide ka clé la o ya to ya dabla fen jumbe mu ma dinu numa abe fe anga munde kebli abe ga mo toro négociation ko kuma yi mais relation mo ko de yin kuma damne de Général Diamoussa Kamara da damne ça dit ou du défensa gelen quoi malien fait bébé France Italie Espagne Angleterre Amérique Canada warichi no gala be Senweb application télécharger photo flene na Senweb application télécharger mo ko ngolon morna wo diga sebe na ko sesi corps pour moi ba sebe ko urgent ne ga corps pour mo to ko urgent ne urgent de dro 10 € ne ga compte ko no yerata o ko fi biga bank information be de ga Senweb application konna diga bank information be do ko no isomo me malla Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun ibo ka orange numéro enregistré ka téléphone to ko mu ka 40 ka ne war ci ba soro orange money la sur place abe wave fana enregistré na war ci Senweb la wave la mo ma ti ba soro wave la direct ya rola keni war taxi te ko la wave ka inde ay wave ta to ka Senweb application abe war ci dro fu te ko la o de kundo malien war ci go fla to dro me sa war ci go fla na sabana barabara 1,99 €, 2 € kema fla dro. Donc, quand même, na Senweb application télécharger, avec la corps pour urgent, au de coup, ciao.